mereka punya sedikit mau kamu atas. Nggak ketika flow jatuh. Rapat semalingnya nggak kamu. Nggak lama kita ketika kalau lu punya mau banyak aja sedikit. Aku sebab kata-kata model ni beruti mi bolo model milo sabai. Ganna ni wa kama ni wa ta mi kirendi. Bare de kadi. Kale lu na ka se pon. Jeni de de ka ka de shikati. Or na ba na ka de la na war be ka lu. Lagi, mereka itu mereka yang apa yang baik. Ini ni baik dan nasi baik. Kambe kan belum nonton. Yo punya kemana udah busuk tak kasih menu. Alah kabar kasih. Lazim nasi baik. Lemak kena kena bodoh, kena bodoh. Kena jawab dulu bodoh. Sekali kena. Hey. Kena gue lagi berlari. Sudah keren ni kerja. Karena kerja apa buat? Karena kerja apa ni no? Misalnya macam mana pun dari yang ini mana awal mana pernah. Kita benar ni kerja mana pun. Misalnya tu ni muka, ini ni muka, misalnya tu ni muka. Allah yo kira kira memang nabi dah tahu. Update. Dah punya jangan kalau dia kata itu. Saya tiga kira tu aku pernah dia masa sebelum kamu ini. Bukan para jenama musuh akan pada jenama musuh lah kagak jenama. Nana kalifato nana kuna wakai ya manda kujina ni mawai lazima kina kwa ala de mo ta jaga mo no mo ne ka wuri ki yo mo ne ka mo wasu ba fara ka Manusia kulo saya no Manusia. Kalau guys ini na ya timo kan apa yang pengen di. Manusia kulo terus. Aku deh, dia nasi buat ini. Nanti ni dia buat ye si bolo, si noro. Kamu yang sudah di dunia keran tipu. Wallahi, itu ye sahabat orang dekat. Mereka mulai dapat tidak ada kelabun ini. Ala berkira ini, pakai ini dulu ni. Ala berguna ramai ini. Ino dan mereka orang yang kanda kerana boleh. Mereka nak buat kelabun juga. Kira ini dia mesti. Aku kali telah tahu. Korang ni ada telah tahu. Ladri ada telah tahu. Awulola atela dauli. Lamimaro atela dauli. Barika ya le pale tela dauli. Wale ka kina ko terere ka pedi la digili te ala na ni ane male. Wale bari da male na ko kina ya pe. Ye ja ka wa ka ko ka da ko ndra ko ne ndra to ka ka.
Sangre Isa. Kika jigi e bani ho. Amudala Isa. Kakam jigi e kadi. Amudala Isa. Manaje mana dona fana. Kata kam jigi e fana. Jabali paroma dia che jabali. Ojan yo keri babu. Bagan. Nega ora sigi mala keri fitini do papisi. Pelajar beli-beli. Pelajar kaya na ngoni da ngom. Pati balik. Pelajar papi assalamualaikum. Itu kan kurban deh. Barga. Papisi uli ka bo suno ore kan mame. Maruda kuruda la. Sigi do garla. Apa ku? Ni maruda kuruda nyo ya shi. Nggak do tanya. Wajar ni pamai. Mzade, kamera. Kita kaya na ngomong wala. Itu mesti menona medur kiri apa? Aku dah kena bawa wala. Mana kau ni sure? La dari mana bawa na tak sebuah terlalu. Kalau ni kau nak cakap jero, kenapa mama barikai? Namu. Ayo di nak kau nak kata lara. Ini kalau nampak lah. Abude, kamera pana ne maga pana berarti bar kamane samnya tumbuh numburi. Na tegara sama be nungkambo, na tegara ulah be nungkambo. Sebuah nyanyi kena bodoh sahanya kampas kene adon min alela. Aku pun ini ada kajuri, memang punya jina dia ada. Sebuah pun ini jina ba ada femi me wori pom ada. Kali sesemu nungkoro, kali bakal mau bodoh agak tu masih lang. Sebuah kabe kumas sama poya. Kalian kena kaya. Kalian dah koka. Kodni loni kera magonya de afude ko de be mo na fa. Ale de afobi. Sebuah kibi tege da aya tege kasoro aya masa e masa. Cine. Lazimi ne ke moni fi fala. Katani ko anne kono nu he aya. Kajalo kono nu he aya tayisu. Ngefano kono ti. Kono tiba tuba sonwari. Tuba. Ini aya ka nyogonye masa aya masa kale te ete ko ala de do ale ka loni te e ka loni te ko ala de do me ale ka jina ya ira la sa be ke. Flana ambe jamana tigi min kono blopi no ibe kai sewa ibe ko sabanya ibe kai duya ni kono ya ben la ki so million aya koya e da mari na ka ne baraka ni sewa ko ibe ka be ko sabanya yi ebe ko sabanya ibe kai anani na ibe se lati ma wala o nyana bo me ko kene ga ya ko do be ya kono be kadima kono kunu nindo na ya ira ira sunba be kede ya na ma ira ira be plaki sigara je sula ya be makaba le ni na be plaki saka ma ko denta lati kamera na sele sama mo je suga ya ta ganti mo se ta ganti mo suga
fɔ mais n ye lasi tɔgɔ mɛn seguba de kan n ye lasi mais i b'a fɔ ko seguba jansa i y'a faamu université tafe sabala k'a di lasima ka taa ka yɔrɔ ɲini n tɛ fɛn dɔn dɛ ko n bolo bɛ ŋɔ bɛɛ ye mais n ye nin faamu ala ka masira kan jinɛw kan ani seguba ni ye ne sutura ala k'i sutura yanni la aseki tɔgɔ kan jinɛtigi tanti seguba jinɛtigi tanti a nana 200 de a t'a dɔn ko kɔnifɔ yɛrɛ bɛ a nana kɔrɔmuso de nɔfɛ mais a ye lasi kanu a ye lasi jansa université tagafe 3 a ko hali lasi ma a b'a d'i ma i ka kara k'a to i kana mais lasi fo ka taa ye a y'i kanu a barika nka bisi kɔrɔmuso ma fɔlɔ bari m'o kɛ a min yɔrɔ a segi o tɔgɔ kan Batane kulo ma jɔ fɛnɛ fɔ kɔnɔ fɛ Seguba Tarawele n'a sɔrɔ i k'i ba tun y'i fa nɛgɛ Batane n'i ba tun y'i fa nɛgɛ furu kɔnɔ i tun t'i jɔ nin kɛnɛw kan o maa ko ka ca k'i di wo ye i m'u di tɔgɔtigi fɛ fo k'i tɔgɔ ci Batane Karajo tabale ɲɛmɔgɔya ta k'a di ma Batane i kɛ k'i to wale ɲuman dɔn tonso ko k'an jɛna n'a ye nabaw ko k'an jɛna n'a ye jinɛtigiw ko k'an jɛna n'a ye adamadenw ko k'u jɛna n'a ye wa an kɔni b'o ta ye taa fu ye Batane i ni su jinɛtigi lasi filɛ ni jinɛ farala ye jinɛ kan o bɛ jinɛ bo ja bɛn de bɛ ko di yan sijan ye miiri minnu na cɛ miiri tɛ diɲɛ bana lasi n'i ye san 100 balo diɲɛ n'i ma don dɔ sɔgɔmada to i k'i don dɔ wulada to yanni i ka sa i jija i ka dɔn n'i ye mɔgɔ dilan o bɛ f'i bɔ ye e ma ne kɛ kama ka malo dakolo wele malo dakolo malo tɛ b'a bolo don dɔ ne taara segu ka taa jɔ station dɔ n bɛna ni sira min ye o terikɛ o don o ko ne ka mɔbili jɔ a ye mɔbili ta ta o mɔbili b'i bɔ ko ne ka taa n'a ye ko wari bɔ t'a la dakolo ka station ni malo dakolo sara la ne bɛ n ka mɔbili fa min o jaabi ma nɔgɔn dɛ ko sɔrɔ ni ko mɔgɔ ye man diya Musa k'a bɛ mɔgɔ man diya wallahi kuma dɔ jaabilen i tɛ dɔn ko la kali ne sera cɛ mɔgɔ mɔsa ye fana Isa wee ne sera mɔgɔ ma Isa ka kɛ Ala fɛ a kɔfɛ ka kɛ Ala fɛ a ɲɛna Ala yafa don tɛ ba ne ta wa tɛ dabila belebele in ko ka di an tɔgɔ kɛ ne kɔrɔkɛ ko kɛnɛ ka jaabi jelimusa ni su n'a fa wuli tɔ fara kɛ Bambera mɔgɔ tɛ malo ye fɔ dɔ nali a ko Seguba ko lasi ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ kɔnɔdimi b'ale la bi a kɛɲɛ t'a kɔnɔ a bɔɲɛ t'a kɔnɔ mais lasi k'i k'i jija k'i kana wari ka sɔrɔ i ka adresse ma sɔrɔ sini sɔgɔma k'a b'i sɔrɔ yen i k'a dɛmɛ Ala kana ale faga sisan n tɛ k'ale den kun bɛ to dɛnɛ nɔ a sigilen kɛnɛ kan yan mais n'an y'a yira a kuma ka ca dɛ a kɔni ye ne wele ka don da a kɛnɛ kan yan ko k'i ka kuma lasegin a ko Ala y'a dɔn kira y'a dɔn ale t'i dɔn i t'a dɔn mais n y'a ko la Kamara
Mariam na kata kurwara ta kun ga ta reconciliation. Opera. Mana ba malo e ko ga na e fa me kola. Jamana do mo de man do. Daro ja jona su fono ma bo. Koleje. Jama bo ya ko ju fe ngani ma. O ko fe. Weta ka tu ga kama da mana bere u su ga kama. Surasungi nyonta ga filmi nga odo no daro la. Na se me do be sa fe ko ngoro. Ndara ja joge. Mugani bi. Do ni so jom ni moy. Jom suru. O do ni jara ko na yenno. Ni che o wele. Musigire mbo che manjao. Che du mi kilengale para maso sabo bi che o. Lazi lazi mo ta lazi na ke ga mo ni bi ba. Na ma ni pona no. Ikati mo na lazi. Inye mo na se ni flow la ko mani wa. O ni na ni ko man da na ka ta na do. Kamara. No na ni mo na ni mani ko na mo se se ba. Wala isa sa pare. Para ja ba be si ko ja jo do bi na ka bi. Bo para ja ba be si fona ka na si na ino na ni tesra ja do. Babi ni nabi na muni fi ba maru ka bulu da sura. Na mo ko fi yana do. Ile baro mani su. La sin mo kena ti do go fi kena ti mama ka bo fi ba ma. Na baro ba. Sabe mo sabe todo. Sabe mo no ka de todo ma. O ka de tabare barola o jo bala. Rauri. Ami foli ki ye don. Rauri. Nga mi foli ke jo bolo ka de deri. Kona jiba me mona che ko kona ko e kona jiba me mona. Na ti kelero na che kelen ti kelero shakira pele bolo e. Ko che mo ni ju. Rauri. Kona che mo kona. Na nya ni ma daru fo ya na mi fo. So mi ta na chen. Jami ja kona ini ju. Jamo ane pao pa fola ange chi pa fu ka tamo chamamba. Muso ya Maria mangwani. Chamo kona. Kanyana je ke chama ke. Muso ni muso ma ke. Shimani bushiro wani balo ma ki nywana. Wani bala che sawa ne kana kelenga. Ni kroni yero te shimani mi shigoro. Kuka polisi babara mama. Jemawa panini shu. Ala karabe tanya fe.
Aku de parani ma fega ma. Maram namu. Eda no. Sebuah yume. Kali kau dina suina imu sebul lain korakas tubuh katubuh. Barga. Jangan. Mereka jangan. Bagaimana diri? Aku kaya. Kota ekasi. Kota putrai. Nggak kau yang punya, kau itu. Kita sangat. Bapak ini bijou na isa. Ye koko kene ya beti mani kene. Ada mi tedi ba. Lagi. Yusuf sini kone ma ko kalo kura. Kaka mani pomi. Iman kan dai sawal. Kau nak jual masih pula. Mari kau jadi tim ini boleh kau ayas. Kau benar boleh kau ayah kau macam ni. Rauri. Wajib ayah tu ibadat nama. Macam itu. Parenya dong paling ke berdiri sendiri. Saya lewat. Katung mana yang berdoa ayah kami sini. Walau sini doa ni. Orang biji kau macam ayah, orang belum kau. Tahu gua mana ni, tahu gua apa mana ni. Mana yang saya orang kalau ni kalau utama. Rauri. Mai bin mun ba gare ka ma do ko arajo kanga mo ko kanga ye very important kanga tu meri do da bla ko ka mo very important la ka ke be ke ta wallahi isa na ba ka ki deli pa ni ko la ya ni kala ko Raure ni zotura milola ni rabise ka tota kwa ni 10 million balo ko be mo lo ko mi to kana ta ma tura million ka mi se ka tota be 7 million de ka ta Raure ne ka siga ko na ka to wa ni apu ye ka fendo to ne na na ku ta mo bi ku ni bi se ka ne ja bi a ko ya ba me mo gire ko ngela ka jam Tukuba. Ijeng ada jilba. Ne ko ka di an be mo tu kelen kono. Sangare. Mali be nde la ka ko mo dai ta mo kelen ni. Saramba ku ya ti ga sumuna. Nya ko karam saramba i ga sumuna ay ndi ko ha to mo bi kono ko abota ti sala. Sangare am mo bi woni nya ko de ka ta ma musa ku ya ti jolam den. Ay dum du kan la. Saramba nya ka ko sa kan la. Ngelen nga mo bi dama. Tukuba ne kun timi nan goyara kon kola de. Timi nan goyara ne ra ko kan sen bo suma yara. Sangare parce que ama anga temba yo de warla ka ta ka ti kon kolomba. U bɛ tila ka anw to kɛnɛ kan fɛn minnu man kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ u bɛ tila k'o fɔ nin kɛra tan nin kɛra tan a tɛ ɲɛ ne bɛ wari min di gɔni fɔlɔ ma soma tɛ bamakɔ n'a lamini na min ma a tɛ yen a tɛ bamakɔ a tɛ yen mɛ minangoyara ne bɛ min di dɔw bɛ fɔ ko dɔw ye wari dɔw di
ne ye min di gɔnifɔlɔ ma n'a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a gɔnifɔla kelen kelen tɛ yen min tɛ miliyɔn tan ta bɔ a tɛ yen mɔgɔ si tɛ k'i jɔlen ɲɔgɔn ko Isa Iba Deli ka mago ɲa ne a tɛ yen mais kuma dɔw bɛ fɔ n bɛ yɛlɛ quoi diɲɛ laban de don n kɔrɔkɛ ni Ala sɔnn'a ma an bɛ Ala de deli Ala ka ne gɛrɛsɛgɛ don wari la ce soir miliyɔn 3 i b'a jira i sigi bɛ ka kɛnɛ kan. Maiga kumani no fala, dale pangwani na fala. Jasa mboga ni tinda kumora kota nudi mafi bolola. Pare kabe kumake mwanu fala we kuta hapo. Gajende. Akele ka kene ko alza ne sara sakaman bisa. Rawe. Kele. Dobrita lauka. Dobrita mara do zero bana na ro la do kele. Jiboro ne anya ba e ko kan dobri di beri so bala ya ne sa acha. Simri ko silo. Oto America o samara simri ko silo kamali faga kana di jiboro ni bem. Isan ne ko ki diminande ne dun dumina ngoyaro on ye ma chama ge ta sidiri o ka tunda ngono rawe ka du ge fenye sumayaro ulu ka tu bismillah ta ngono bana ka dimina ngoya o be de di mo afitine wale o mi sira sosa amba to ge so moya ni mo mi to fo ata ne kene rawe de bi so to la ni ni kita nanti ngoya Lazi, yan mega lazi do for now. Jina tiki lazi tu te koi. O ya sora e ko ba chamange ngamado. Ni masika sababu mo domandi. O ga ni timina ngoya. Wa ni sababu e nyoni. Nati ga pedire wale. Nanda barika o American dollar la ka dinam. O kira jinya mo fo ni be. Bisuno fana barika da si wa bina. Maragala fadi be magi. Barika wa bisa. Kwanya masa aparika wa bi uno. Jina tigi kiao. Kawa bisa wa dina ma kasanu bile ni nena. Kuri ya ke wole bile ka bi so su kela. Mama de. Isa fami ne te kanu ta ma wala. Wala no be ni no ne to ke. Ne mo wore de ka bi la yo no ne sira. Dore. Amude. Ni ko kala e bulu sumbula ne pira so wala ta kala ka ile ani. Ko kala bulu sumbula ni pira so wala ta dro kala ka ile no da ma ke ni la ma. Se wa ko ni an wori bene ko no ko. Kai ni eta si ya ta. Ya ni tan ko. Amude. La zik kamara mɔgɔ saba de nali filaye la sisan k'a bɛɛ kɔnɔ fununi kelen ko k'ale bɔla cɛ kuma san 3 de ɲinandi cɛ yɛrɛ ko k'a t'a la i bɛ jija kɔnte d'a ma kelen fana nalen ko ka nimero d'a ma k'ale t'a fɛ k'a tɔgɔ fɔ jama rɔ kamara i dɔgɔkɛ ko k'a bɛ sɔn 3 millions Isa Sangare namu Namu, Isa Sangare ki kana décourager. Ko ni bɛɛ ka di bɛɛ Isa Sangare ki tɛ ɲɔgɔn tumana sɔrɔ. Ko ni bɛɛ ye tɔgɔ ɲuman fɔ ki tɛ ɲɔgɔn ɲuman sɔrɔ. Segu k'ale de bɔlen k'an kɔni fɔ yɔrɔ quoi Isa Sangare ka tulonkɛ yɔrɔ ko yɔrɔ de tun bɛ yen. I bɛ k'a ka sigili la. Isa ko foyi tɛ i manden ni sigi dusukun. K'ale ne bɛ ɲɔgɔn dɔn don min Segu a y'a sɔrɔ lutɛrɛn 7
ani timamine mais a ko san 3 a ko san 3 ni n tora n cogoya la n ma lamaloya ni tori cogo n'ale tora a cogoya la ale bɛ min fɔ a ma lamaloya ko n b'o nafa ye diɲɛba ye k'a b'o nafa ye diɲɛba ye ni jeli ye kuma fɔ b'a ko jeli bɛ nkalon tigɛ fɛn ɲini ko n'a jeli bɛ kuma fɔ a bɛ fɔ ko jelikan don ko fɛn ɲinikan don lutere 27 de bɛ ne bolo bi lutere 27 de bɛ diɲɛnatigɛ lasi bolo kelen pɛntirila kunu kelen pɛntirilen kunu o ye 34 millions de miliyɔn 34 a filɛ yirimajɔ bankɔrɔ la o bɛ yirimajɔ bakɔrɔbabugu la muso dɔrɔn n ye 4 millions de don a la a ye buguso dɔrɔn a ye 4 miliyɔn don a la ka mobili 3 sɔrɔ ka mobili 3 sɔrɔ k'o fara cimamini kan o fara caman min kan o kɛra donc ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi hali ni seko ma ne tɔgɔ fɔ ne fana y'a nafa sɔrɔ hali ni seguba ma ale tɔgɔ fɔ bila ale y'a nafa sɔrɔ seko bɛɛ san a tɛ bi seguba fana bɛ sa sa bɛɛ bi jiniko dan tɔgɔ an ka foli bɛ Kita masih negara kena orang barang. Nak kena foli kau na, amal foli kisu mau be. Kalau orang ni aja, alai mana nak cuma ala kiri mana sekiti. Maksudnya mana mana kau ibarat ka.